style, la discipline, il y a bien des moyens de classement FIFA, enfin il y a bien des moyens d'éviter à tout prix un tirage au sort. Sisan ne bolo entraîneur bɛ a ka plan bɔ i n'a fɔ équipe tɔ bɛɛ lajɛlen voilà stratégie bɛ bɛɛ la ne bolo an ka entraîneur in a ka ko taabolo a ka formation taabolo kɛ ne bolo ni n'a ye danaya d'a kan halisa a bɛ se ka nɔbɔ ko la voilà donc entraîneur bɛ se k'a ka formation bɔ mais joueur de bɛ terrain kɔnɔ olu de bɛ ballon ta entraîneur b'a fɔ a kɛ tan mais ni joueur ma consigne respecté est-ce a bɛ bɛn a tɛ se ka bɛn ten cogo la dɛ. Voilà, ne bolo entraîneur attaqué joueur de kan ka dusu ta prise de conscience kɛ pour que i bɛ se ka match nataw la an bɛ se ka ɲɛda kura wɛrɛ ye u kunna mun tɛ nin kɛ parce que an qualifiera c'est pas convaincant. Bon Mali ka ballontan an bɛɛ de dusu kasilen don kana filɛ an qualifielen don mais an dusu kasilen don an dusu kasilen don ka da mun kan entraîneur chaque fois entraîneur bɛ bɔ ni classement kura de ye Mali ye match 3 min kɛ match 3 bɛɛ bɔra ni classement 3 de si ni si tɛ kelen ye. Joueurs b'a bolo panna denmisɛnninw de don mun na i tɛ denmisɛnninw ta ka kɛ an ka terrain kɔnɔ an ka ballon tan Bissouma filɛ nin ye kalo 6 a tɛ ballon tan ka kɛ club la mais a bɛ Bissouma kɛ titulaire ye an ka ballon tan na mun de la ka da mun de kan Bissouma man ka jouer Mali ballon tan na n ko sisan a bɛ cogoya min na kelen Alou Dieng o fana ye problème ye Bissouma Alou Dieng o ye problème ye donc an ka milieu a ye denmisɛnninw k'a kɔnɔ u ka jouer Mamadou Doumbia bɛ yen Lassine bɛ yen nɔ mais kunun an y'a ye contre Comore an bɛɛ hakili la an bɛ se ka 3-0 kɛ Comore la éliminatoire tɛmɛnen na an ye 3-0 de kɛ Comore la u fɛ yen f'u ka so éliminatoire la Bamakɔ ya 26 mars kɔnɔ an ye 3-0 k'o la moi j'étais là-bas ne yɛrɛ tun bɛ terrain na bon n'a fɔra CAN n'o ye phase finale kɛnɛ yɛrɛ ye hali 1 bi anw ma se ka don a yɛrɛ kɛra a bɛ ban waati min na kɔlɔsi de b'an bolo an ma kɛ o tɛ kabako dan ye wa denmisɛnninw bɛ panna Lassine match daminɛ ka Lassine to panna ka Mamadou Doumbia to panna contre Maroc match bannen hali tubabubilenw bɛ ka ɲininkali ko Mamadou Doumbia ye jɔn ye c'est qui le monsieur là tellement que a bɛ se ballon tan na mais a y'a sigi panna contre Comore mun na anw ma se ka hali match kelen gagner tiɲɛ yɛrɛ kɔni na a taabolo man ɲi hali dɔɔni. Bon problème est vraiment an ma content quoi an qualifiera mais an ma content parce que problème yɛrɛ min ye o ye Kamara tɔgɔ in ani Ibusi bon problème sabanan o ye entraîneur yɛrɛ parce que ale ka changement man ɲi parce que an ye équipe mun kɛ ni a tɔgɔ yɛrɛ arabu jamana in tɔ Maroc n'o équipe kun b'an bolo kunun an kun an bɛ se ka ninnu ci 2-0 soit 3-0 donc vraiment changer a ka comportement man ɲi vraiment u k'a lajɛ ka dusu don denmisɛnninw yɛrɛ k'a jateminɛ u k'a dɔn vraiment façon ko de don quoi. Problème ye entraîneur ko ye match o match équipe falen i tɛ se k'i ka équipe dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya kunun ta yɛrɛ kana ɲini yɔrɔ si entraîneur de don peut-être mun n'a y'a lajɛ numéro 8 ale kun ka kɛ kunun danbile joueur 2 de bɛ yen dusu bɛ mun na minnu man kan tɛ ka bɔ an ka match yɛrɛ kɔnɔ fiyewu n'o ye comment Sinayogo et puis le 8 là Doumbia a équipe mun na joué kunun ninnu tɛ jouer u ka club la yɛrɛ a dɔw bɛ club yɛrɛ t'u bolo club équipe yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ voilà donc n'an bɛ fɛn revoir o ye entraîneur de ye bon solution wɛrɛ t'a la ni ala ye mun k'an ye na sa parce que an tɛ se ka préparation foyi kɛ ka ɲinata in faamu n'ala ye waati wɛrɛ yira an na il faut que an ka nin revoir n'a ma ɲɛ an ka wari de bɛ ka don a la il faut que an ka équipe in lajɛ yɛrɛ de an bɛ k'an cɛsiri sɔrɔsiw kan cogoya min na pour que an ka se ka rebelles kɛlɛ an k'an cɛsiri ballon in fana la ballon tɛ dɔrɔn i n'a fɔ ballon dɔrɔn dɛ voilà ouais sansi b'an bolo ka se ka taa i n'a fɔ o san na Côte d'Ivoire y'a ɲɔgɔnna kɛ bɛɛ bolo k'a fɔ Côte d'Ivoire bɔra mais u tilara ka dusu ta fo ka se coupe ta la sansi caman de b'an bolo ka se ka coupe in sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ ala k'an dɛmɛ nin kɔsɔn an bɛ se ka na ni gagnant ye. Bon, moi je pense à Msekata parce qu'on a une très bonne équipe jeune. Le problème est que ante bureau donc au fondement au kala malap on avait les Kanouté les Sédou on a pu quoi que on a une très bonne équipe vraiment. Moi je fais confiance à cette équipe. Ah mais c'est à l'entraîneur de voir on a buteur d'amboulot même nos expatriés qui sont en Europe il y a des buteurs de Malala buteur de où à part Sinayo Sinayo de beto ka Malala to ka fin donc na fait occasion de avoir donc tu vois sinon on n'a pas de buteur vraiment c'est là on n'a pas de buteur bon machine ça va ga au problème ne bolo au problème be mi donc du coup en ga joueur ou kan fait mon bouté o teliade ou manteli ils sont très mous donc attaque ga fisa donner attaque be ga débrouiller défenseur ou ka suma supposons kunu match lajɛ ni kunu match ta ga lajɛ nunu ga tiɛ uni mingu be ɲɔgɔn na kunu Comore
comorien ka cɛ dɔ bɛ yen n'a ye attaque ye appel kɛ dɔrɔn a b'a fili donc an ka milieu ninnu u tɛ ballon fili u tɛ relance duman kɛ donc u bɛ ballon bɛɛ ta ka taa don de donc o ma nɔgɔ quoi o ye ne ka faamuyali kɛmɛ sara la u ni 50% de ka kan ka fɔlɔ parce que mɔgɔ n'a ma ɲa k'i nana kubuta kama hali n'i man ci i fana k'i jilaja i ka dɔ ci quoi mais a kɛra an ma maa ci maa man ci donc an ka ɲiya ni an ka ɲiyabaliya o dɔ man di tan fɔlɔ quoi